lajɛbaw ni ye aw ka sufɛ foli ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na bi an ye kunnafoni minnu labɛn aw ye o la kumaba ye M5 RFP maaw tun ye taama min boloda n'a kɛra bi jumadon juillet kalo tile 10 san 2020 monument de l'indépendance la ɲɛgɛta ɲɛ 11 waati o ni kunnafoni caman wɛrɛw b'an bolo ka lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la sɔɔni an bɛna olu warawala aw ye. Ani manao ayaw danse kokura aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na ina fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ aw ye togo min na M5 RFP o maaw kɔni tun ye wele kan bila jamana kɔnɔden bɛɛ ma taama dɔ bolodali la bi jumadon juillet kalo tile 10 san 2020 o welekan in kɔni jaabira malidenw fɛ sabula u bɔra ina fɔ kɔnɔkulu k'u kunda monument de l'indépendance kan sɔgɔmada in na u y'a jira k'a fɔ ko jaabi min dira jamana ɲɛmaa fɛ u ka laɲini 9 in na ko o kɛra jigilatigɛba ye olu bolo ko de kama u ko u labɛnnen don k'u ka bagabagalikan ninnu lawaleya n'o dɔ ye ka jamana kɔnɔdenw wele u ka kɛ banbanci ye fasoden ɲumanya sira kan Idrissa Badimi a n'a ka jatala Tijani Siribe olu sera ka mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. M5 RFP wele min bila jamanadenw ma u ka wele in jaabira kosɛbɛ baw maaw nana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka monument de l'indépendance minɛni k'a fa tew. maa minnu ye taama in labɛn olu y'u dantigɛ. mɔgɔ nana gɛlɛya de an bɛ se yan donc an ka laɲini tɛ foyi ye fo jamana de ka basigi. Nous sommes des responsables, nous sommes des leaders, nous sommes décidés et déterminés, mais nous sommes lucides. An b'a fɛ jamana de ka basigi, jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ. Jamana gɛlɛya bɛɛ b'a dɔn. Cɛ tɛ muso tɛ président Ibrahim Boubacar Keïta de nɔ don. Ni mɔgɔ min m'o fɔ i ma tiɲɛ fɔ. Mais min ɲinin'a fɛ k'a ka fanga bila a ka régime ka dabɔ jamana ko la. Diɲɛ bɛɛ da donna la. Maaw yi digira M5 RFP kan. O jamanadenw b'o la. Jamana kɔfɛmɔgɔw b'o la, CEDEAO b'o la. A fɔra an ka ale ka démission ko bila, an ka régime bila, mais politique yɛrɛ la mun b'an fɛ n'an bɛ se k'o yira la, n'an bɛ se ka bɛn o kan ka kɛ ni jamana ka lafiya ye. O baara kɛra n'o ye mémorandum ye. O dira ma a yɛrɛ ko a y'a ye. A ye jaabi min d'o la diɲɛ bɛɛ y'o mɛn. K'an ka taa ka majorité voira n'u ka kuma. Bon, o kuma ninnu ale bonya b'an yɔrɔ parce que jamana kalifalen don a ma cɛkɔrɔba don. Mais an y'a ye k'a fɔ a ma ko in ye ni jamana yɛrɛ ka gɛlɛya ye. A y'a ye ale ka fanga bɛ se ka kisi cogo min parce que i bɛ ka problème bɛ a ka fanga ko de a tɛ jamana. N'i ye jate minɛ jamana ɲɛmɔgɔ min ni a tɛ kuma jamana problème la ko ni jamanadenw wulila o tɛ président ye. I bɛ ka yɛrɛ moralement a y'a jira ko il est fatigué. A ka santé t'a permettre ka jamana in mara. maa minnu nana taama in kɛnɛ kan olu fana y'u fɛla fɔ. IBK tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ bilen joli kɔ donc nous on est prêt comme an ka alimamiba fana ko Kawajimu ko ale sara ka ban an t'olu la IBK tɛ fanga di musalaka la si il est prêt an ka ca ni gardiw ye an ka ca ni polisiw ye an ka ca ni gendarmew ye a banna an tɛ sɔn jɔnya ma bilen IBK k'an ka fanga di ni Alfuseni Hayidara ko ten a k'an ka fanga di. N'i y'a ta ka taa Burkina frontière la ka taa Barani fo Sevare tentigi tɛ yen. Fulani kadɔ ni dafiw ni bamananw le sigilen bɛ ɲɔgɔn kan ye min bɛ se min na o bɛ to min na k'o sago k'o tigi la est ce que baara bɛ ɲɛ ten wa mobili tɛ se ka taa yen sunkalo tɛmɛnen o y'an kɔrɔkɛ n'a ka sufɛrikɛ n'a ka parantikɛ mina k'u faga tile 5 kungo kɔnɔ an m'u ye nin bɛɛ gɛlɛya b'an kan dumuni tɛ se ka taa foyi tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ waati sera sɛnɛ tɛ se ka kɛ bagan tɛ se ka gɛn jamana bɛ lafiya cogo di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ne hakili la bunahadamaden bɛ kalan kɛ ka fɛn dɔ de nafa de ɲɛ faso ye mais an ka kalan de kɛlen don ka kɔlɔlɔ se faso ma. An bɛ yan bi ka bɔ ka n ka nisɔngoya yira jamana ko la k'a yira ba Maliba tɔɔrɔ la ba Maliba yanina mais an bɛ bɔ démocratie jugu don an bɛ bɔ k'a yira jamana masakɛ la a ka fanga tiɲɛni solution tɛ ne b'a ɲini malidenw fɛ an ka taa président nɔfɛ dɔɔni dɔɔni an ka taa bonya kɔnɔ an ka taa majigi kɔnɔ an bɔra bi an bɔkun don. Nous on a fait le 26 mars. Maa b'a fɔ a ka sabali a ka taga
joliga da bɔ quoi an b'o de fɛ i mana kɛ fɛn fɛn Mali kɔnɔ ni Mali kanu t'i la an t'i filɛ foyi ye bon a kumakan ye mun ye an y'a ka kumakan caman lamɛn k'a daminɛ ATT yɛrɛ tun bɛ fɔ n k'a la ka se bi ma wallahi bɛ ka an jigi tigɛ yɛrɛ yɛrɛ de a bɔra an jigi kɔrɔ ne de y'a fɔ ne Mahamadu de y'a fɔ IBK wallahi ni ne tun ye IBK ye n bɛ da premier mandat la 2018 n b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne ni n hɔrɔnya da n y'a fɔ ko ATT tɛ se ka jamana in mara ATT tɛ se ka jamana in mara cogo min na ne yɛrɛ tɛ se k'a mara parce que ko min bɛ jamana in kɔnɔ a ka dun n'a tun y'o fɔ wallahi n b'a fɔ ko a ɲɔgɔn hɔrɔn tɛ yen. Ne bɛ Ala ye ne yɛrɛ da ne ma woti kɛ mɔgɔ ye mais ne y'a k'ale ye anw de y'a sigi anw de ko bi anw t'a fɛ a ka taa ka bɔ an da la a k'a kɛ Ala kama a k'a kɛ kira kama a ka taga a yɛrɛ kumakan ninnu olu de wulilen don a nɔfɛ a ka kuranɛ kaleli ninnu azibunalayi walimani wakimu olu de wulilen don a nɔfɛ a ka taa ka bɔ an da la Ala n'a kira kama an ka lafiya an ɲɛ ka suma a ka an ka jamana to an bolo. Maaw dusu bɔlen don kosɛbɛ taama in daminɛ na maa tɛ nin ko in laban cogo dɔn nka an bɛ Ala deli Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. Halisa sɔgɔmada in na taama bunakun kan M5 RFP ɲɛmaaw ye latigɛba 4 ta u ka nin taama in kɛnɛ kɔnɔna na o la kumaba ye k'a fɔ k'u tɛ jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita dɔn tuguni u ɲɛmaa ye Idrissa Badimi ale bɛ ka halisa sɔrɔlenw jira an na. M5 RFP ɲɛmaaw ka fɔ la ko jamanakuntigi ye jaabi min di u ka laɲiniw na ko a y'a da lamaga de ko nka a ma fɛn fɔ k'o de kosɔn u jɛra ni ka hakilina kuraw ta. N bɛ to k'a fɔ n ka kuma caman na n b'a fɔ n ka interview bɛɛ la a bɛ Ibrahim Boubacar Keita ɲɛna k'ale bɛ masakɛya waati de kɔnɔna la tubabu b'a fɔ mun ma monarchie a ɲɛna k'ale ye wura de a denw olu y'u yɛrɛ kɛ princes ye u ka kɛwale b'o de yira i m'a ye a ka kuma o kuma kɔnɔ a b'a fɔ ko j'ai instruit soit allez voir ceci a ye taa ninnu voir n ye nin di n ye nin la mais n ko ye wuraw ka kɛwale de jamana bɛ wuli ka jɔ jamana bɛ nin kana ci tile 15 n'a ma ca n'o ye Ibrahim Boubacar Keita dɔw yɛrɛ ko a bananen don dɔw ko k'a hospitalisé don dɔw ko k'a bɛ saya ni balo cɛ dɔw ko coronavirus b'a la dɔw ko k'a bɛ Dubaï dɔw ko bɛɛ y'i ta fɔ maa si t'a dɔn o bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ cogo di masakɛ jamanadenw yɛrɛ ta n'a bilenna e de fɔlɔ bɛ tɛti kan ka da kan an y'an ka danaya da e de kan mais ni e ko k'an ka taa mɔgɔw voir o kɔrɔ ko e yɛrɛ tigi yɛrɛ kɛ Mali yɛrɛ président o kɔrɔ e bɛ k'i bila Mali président mɔgɔw de sanfɛ. Il n'est pas dans la monarchie, mon frère. C'est un président qui a été élu par le peuple malien. Donc, akana nyinoko, jamanadenw de bɛ fanga di. N'u y'a ye k'i m'i ka layidu timɛ, n'u y'a ye ko i bilala i taara ka kɛ masakɛ ye, layidu mun kan, i m'o labato, an bɛ fanga fana minɛ. C'est aussi simple que ça. Mais an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn ka na ali yɛrɛ la dɔɔni le 5 an bɔra an ma fɛ kari an ma mɔgɔ neni an ma mɔgɔ bugɔ. Le 19 c'est la même chose mais IBK ko ale mako t'anw na Mali ka ci ale mako t'a la k'anw ni Tereta ninnu ka taa kuma est ce que jama min bɔra Tereta b'o mérité k'anw ni Tereta ka taa sigi ka kuma ni problème la Maliens ye Tereta ta. Mais mémorandum na fɛn saba de ɲinina IBK fɛ mɔgɔw b'a ko premier ministre de plein pouvoir o tɛ tiɲɛ ye a fɔra de premier ministre min fanga b'a la n'ale tɛ se k'a sigi k'a wuli komi a ka d'a ye cogo min. Nka jamanaden bɛɛ da ka dɔ la ni bɛɛ ko danaya bɛ maa min kan ka baara kalifo ma bɛɛ ka jɛ ni o ye mais masa min ye Ala ye o tɛ constitution ko ye o ye décret dɔrɔn de ye tellement que IBK tigɛlen don maliyɛn na a hakili la ko policiw ni gendarmew ni gardiw b'ale de ka bila la mais u t'a ka bila la o u bɛ jamana de ka bila la f'olu k'o faamu u bɛ bɔ du de kɔnɔ somɔgɔw de b'u la u k'an ka jamanadenw de lakana u man kan IBK lakana dɛ ni IBK bɔra sariya kɔnɔ donc IBK kan ka sɔn min ma bi. O ye jamanadenw bɛ min ɲini a ka jɛ ni o ye n'a jɛra n'o ye an yɛrɛ dama de don mankan t'a la kɛlɛ t'a la mais n'a bann'o ma k'a fɔ ko min ka d'ale fo ka kɛ IBK b'a fɛ ka jamana ci dɛ Ala kana o latigɛ donc anw ka kuma ye min ye bi anw ye min ɲini peuple fɛ ni peuple bɔra min cayara ni le 5 ye min cayara ni le 19 ye diɲɛ bɛɛ y'o ye k'a fɔ tuma an tɛ IBK aw tun ye mémorandum fɔ an t'o la tugun a yɛrɛ de ka fanga bila a ka régime ka bɔ yen. Parce que mɔgɔ min ma sɔn hali premier ministre dɔrɔn ni mɔgɔw ka bɛn a kan ka Bubu rekondi Bubu jamana yɛrɛ ka tiɲɛ ka se bi ma Bubu nɔba b'a la ne tɛ nkalon d'a la bɛɛ b'o dɔn Bubu bɛna don min na a y'a sɔrɔ école gɛlɛya bɛ yen Bubu ye école datugu.
kɛnɛ in kan maa dɔ minɛna marifa kun b'a bolo nka a fɔsɔra lakana tigilamaaw fɛ ni k'a don bɛrɛ la. K'an y'a ye effectivement mɔgɔ dɔw donna an cɛla marifa kun b'u bolo u nakun kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na marifa ci an cɛla o ka kɛ fɛn wɛrɛ walasa ka se ka o tɔgɔ jugu k'o ta ka da M5 kunna ala barika la fasoden ɲuman minnu bɛ yan nɔ minnu ɲɛ bɛ ko la depuis dugu jɛra u bɛ yan nɔ olu kɛra sababu ye ka dankari k'a tigilamɔgɔ la k'a di fanga tigilamɔgɔw ma. Taama in kun cɛra ni yamaruya dili ye jama ma M5 ɲɛmaaw fɛ ko ka taa an ka foroba cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ nka k'u k'a daminɛ ORTM Ensemble ani Primature la. Kunungo alamisa juillet kalo tile 9 san 2020 jɛkulu kura dɔ sigira sen kan ni k'a tɔgɔ da ko CPM Coalition pour le Mali ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu y'a jira k'a fɔ k'olu sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita k'a dɛmɛ ni k'a bilasira jaabi ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲinina an ka waati laban ninnu gɛlɛya la. Aminata Daɲɔ ale ni Tijani Sidibe olu tun b'a kɛnɛ kɔnɔ Net TV maaw tɔgɔ la. Walasa an ka jamana ka basigi ni bɛn ni kelenya ka segin a ma fo ka taa se gɛlɛya ni ɲɔgɔn sama fɛn o fɛn bɛ senna fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu la ni jɛkulu in sigira sen kan. Parti politique minnu bɛ majorité kɔnɔ ani association ni organisation minnu ko u bɛ majorité fɛ bɛɛ tun bɛ ka k'u ka baara kɛ u dan ma an ko an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'anw bɛ fɛn fɛn kɛ an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bamananw ko ten ko kɔnɔkulu wulilen bɛ bi fɔ donc o de siratigɛ la an ko an ye hakili jagabɔ kɛ an ko an bɛ na jɛkulu sigi an bɛ na min wele coalition pour le Mali o jɛkulu in kɔnɔ parti fɛn fɛn bɛ majorité la olu b'a la association organisation de la société civile fɛn fɛn ka ŋaniya ye k'a fɔ an ka jamana sinsinberew n'o ye an ka institution ye an k'u makaran bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ayiwa bi an ko an bɛ na bɔ k'a yira diɲɛ na maaw k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu kura sigira jɛkulu kura in o ye fanga dɛmɛbagaw a politique mɔgɔw a association olu faralen ɲɔgɔn kan nka jɛkulu in fadenya jɛkulu tɛ an y'a sigi yasa anw kan ka baara min kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛtaa ma an ka se ka an bolo fara ɲɔgɔn kan yasa o baara ka ɲɛ an bolo ayiwa Mali bɛ yɔrɔ min bi n'i ma fɔ ka perepere latigɛ a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ k'anw y'a sigi ka d'a kan opposition kɛlen don ka M5 sigi donc an y'a sigi ka M5 kɛlɛ anw ta ma dabɔ maa si kɛlɛli kama fɛn kɛlɛta bɛ anw bolo min tɛ an balimaw ye. Sigikafo ye damu ye o de la jɛkulu o jɛkulu ani maa ŋaniya ɲumantigi fɛn o fɛn de ko k'i ta ye Maliko ye wele bilalen don ninnu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ maliden bɛɛ ka lafiya ni bɛn kɔnɔ. O de kosɔn CPM ye i tɛgɛ ɲɛsin M5 RFP ma. An y'a sigi a ka d'anw ye a ka kɛ baarakɛminɛn ye baarakɛminɛn min b'a to ani opposition fana bɛ se ka sigi ka kuma gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn nka gɛlɛya in bɛ yen o fɔli ka nɔgɔn nka a fura filɛ nin ye o ma nɔgɔn donc n'an sigira ka kuma gɛlɛya minnu bɛ yen i bɛ sɔrɔ a furakɛli hakilinan dɔ bɛ anw bolo hakilinan dɔ fana bɛ olu bolo n'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye k'a furakɛ n'a furakɛra a tɛ fɔ karisa y'a furakɛ walima karisa wɛrɛ y'a furakɛ a bɛ fɔ de malidenw de y'a furakɛ anw bolo bana min bɛ Mali la opposition ka fura t'a la majorité ka fura t'a la malidenw de ka fura de kan ka k'a la donc o tɛ ɲa min kɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de la an y'o fɔ sisan an ye coalition sigi a ka d'anw ye sini ma sinikɛnɛ ma M5 mɔgɔw u ka sɔn an ka sigi ka kuma an ser'u ma déjà k'a f'u ye. Maaba caman de tun bɛ nin kunnafoni jɛrɛ in kɛnɛ kan i n'a fɔ député kɔrɔw ministre kɔrɔw olu n'u ɲɔgɔnna caman minnu bɛ fanga lafasatɔn na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bi kunnafoni surumaniw Mali kɔkan jamanaw kan o kɛra Aminata Daɲɔ fɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ.
Ni y'an ye jamana kokan kibaru kɛnɛ kan. An b'a daminɛ ni Congo RDC jamana ye. Oronsar Malonda ale kɔni sugantira ni k'a kɛ seni ɲɛmaa ye min ma kɛ maa dɔw fɛlako ye. O de la u ye taama belebele kɛ kunungo alamisa juye kalo 9 san 2020 ka u ka nisɔngoyaw yira Kinshasa ni Lubumbashi dugu kɔnɔ. Ni taamaba ninnu farali sen fɛ maa 3 kɔni bɔnɛna u ni na ka maa 27 sɛbɛkɔrɔ jogi. Hali sisan kunnafoni nasira la an b'an kunda Chad jamana kan. Chad jamana kɛlɛkɛfini taba dɔw ka mobili yɛlɛna mugu pɛrɛnta dɔ kan Kalam dugu la Nigeria jamana masuruna na min kɛra sababu ye ka maa 9 bɔɲɛnko bɔnɛ u ni na ka maa 21 wɛrɛ jogin kosɛbɛ. U ka fɔ la ko siga kelen no Boko Haram ne la min ye jan da finitigi ninnu ɲɛ. An b'a kuncɛ ni Nigeria jamana ye. Nigeria finitigila ka maa 35 bɔnɛna u ni na. Banbagaciw ka binkani wale dɔ senfɛ tarata tɛmɛlen Nigeria kɔrɔyanfan ni a kayanga bolo ni ɲɔgɔn cɛ. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa 30 wɛrɛ fana tunulen don minnu kibaruya ma sɔrɔ hali sisan. NFTV jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la min labɛnna ni ka lase aw ma fasiri jama bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la. An b'a fɔ halisa Ala kɛ jisuma kɛ Mali gɛlɛya ninnu fura ye ni ka basigi segi an ka jamana kɔnɔna la. Aw kan bɛn waati wɛrɛw la ni Ala sɔnna ma.